salafiya sira kadiw ye an ka kala de. Khalidu Dahawi nya ka kuma do lamɛn ko dondola kuto Madina dondola kube a Sheikh Arabi Madigali ka so kɔnɔ ale bɛ Sheikh Arabi Madigali bɛ Muqbil Wadi bɛ mɔgɔ wɛrɛw bɛ ɲininkalikɛlaw ye ɲininkali kɛ u ye Sheikhu fula ɲininka a ko mɛ ɲininkali in daminana Muqbil Wadi u y'ale fɔlɔ ɲininka ko ewa ye mani salafiya dawa carila ye mani cogodi salafiya dawa a ye fanga sɔrɔ ye mani cogodi a jensira ka cari ye mani cogodi a ko bisababai a ko salafiya dawa ka fanga sɔrɔ ka jense ye mani dugukolo kan a ko sababu fila a ko sababu fɔlɔ al-ilm wal istihad fi talab al-ilm wa ta'lim a ko doni ani k'i yɛrɛ jija doni ɲinini la ani ka mɔgɔw lakala k'u la faamu diinɛ la a ko nin ye fɔlɔ ye doni fo doni de ka ɲini fo an ka kala de an ka doni de ka ɲini an ka jija kalan de la ka doni haqiqa ɲini k'a cari ka mɔgɔw lakala a ko de ye fɔlɔ ye a ko asababu usani huwa tamayuzi an al-ahli al-bid'a wal ahwa a ko sababu filanan ka bɔ bid'a mɔgɔw kunu u yɛrɛ ni bid'a mɔgɔw ni dungo bɔ ɲɔgɔn na a ka dama ni bid'a mɔgɔw ka bɔ ɲɔgɔn na ani ni dungotigiw an'u ka bɔ ɲɔgɔn na a ko sababu filanan ye o de ni sababu fila de y'a to ewa dawatu salafiya carila yɔrɔ yɔrɔ ni sababu fila de don doni tuma min Khalidu Dahawi nin fɔ a fana ka kuma laban sinsira min ka a ko fo sunnamɔgɔw ka kala de ko sunnamɔgɔw ka kala de i k'i jija ka kala de ka doni ɲini de ka mɔgɔw la kala de ka cari ni e ko ye sunnamɔgɔ ye n'i ma kala subuha minnu bɛra fɛn wɛrɛ i bɛ mɔgɔw diina jɔ cogo di diina tɛ se ka jɔ o la an kan jija o la mɛ bi an bɛ ɲininkaliw jɔ ko parce que ko sanji finnen don ko sanji finnen don a nali n'a nabaliya bɛ Ala de bolo mɛ mɔgɔw bɛ bɔ yɔrɔ jan in na sufɛla de don fana an bɛ se ka mɔgɔw labila minnu yɔrɔ ka jan hali n'a kɛra wulifɛn ye u bɛ se k'u ka se yɔrɔ sɔrɔ cogo min sanni sanji ka wuli subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk